Moi, c'est Madame Doukouré Aïda, la présidente de l'association Mali Propre Mon Combat. Aujourd'hui, on est à ISEA et on a été appelé par l'association La Vie est Rose et on le puisse vraiment de se rejoindre à eux pour qu'on puisse organiser une grande journée de salubrité à l'intérieur de ISEA parce qu'on a constaté que l'endroit est vraiment très très sale. C'est pourquoi on a appelé sur les réseaux et sur toutes nos plateformes, toutes les autres associations et toutes les autres organisations de venir se joindre à nous pour qu'on puisse nettoyer et rendre cet endroit propre vraiment pour participer à son épanouissement. Oui, j'ai été vraiment très émue et très heureuse quand je vois l'engagement de toutes ces associations qui sont là aujourd'hui et tous les membres de Mali Propre Mon Combat qui sont venus bien sûr participer à cette journée de salubrité. Je suis vraiment émue et je demande à tout le monde de faire ces mêmes initiatives dans toutes les institutions et dans toutes les écoles. Parce que quand on dit l'éducation, quand on dit l'insalubrité, je pense que ça doit commencer dans nos différentes institutions, dans nos différentes écoles. On compte vraiment en 2026 continuer dans ce lacet. Parce que quand on dit l'insalubrité, quand on dit la lutte contre l'insalubrité, je me suis rendu compte que ça doit commencer dans nos écoles. C'est nos petits-enfants aujourd'hui qu'on doit changer leur comportement pour pouvoir avoir un Mali propre dans le temps. Et c'est un travail de tous les jours et l'engagement de tout un chacun. Moi, je me dis que le Mali propre, mon combat, ça doit être l'engagement de tous les Maliens pour qu'on rende ce pays propre. Parce qu'aujourd'hui, quand on parle de Mali propre, mon combat, on sait que c'est l'engagement d'une équipe de travail, l'engagement des personnes, l'engagement d'une femme aussi. Je suis très fière et très ravie. Madame Kouyaté Fatoumata Bambaye, et Mali propre, mon combat secrétaire général. Bon, an nana bi kana ɲɛfɛn tɔw ka yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ wele ko IJA hakili la maliyɛn caman b'a yɔrɔ dɔn donc an nana yan bi kana yɔrɔ in kɔnɔna saniya Rose ka welewele kɔnɔna na Rose Bouchirek a ka welewele sera a ma k'a fɔ ko IJA kɔnɔna nɔgɔlen don ko ni Mali propre mon combat an bɛ se k'an fara ale kan ka se ka jɛ ka yɔrɔ in nettoyer donc an ye an ka mɔgɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ wele mɔgɔ caman fana bɔra ka na alhamdulillah an nana jɛ ka yɔrɔ in kɔnɔna an y'a nettoyer bɛɛ y'a ye an ye an nana sɔrɔ karatekɛla dɔw fana bɛ yan alhamdulillah dɔw fana gɛrɛ olu la ka kuma u fɛ olu fana ka jama fana farala an kan ka yɔrɔ in kɔnɔna nettoyer fo ka ɲɛ alhamdulillah bi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la brigade citoyenne fana bɛ yan association wɛrɛw fana nana fara an kan aw yɛrɛ ɲɛ bɛ kɔnɔna na bi yɔrɔ in nettoyera cogo min a jɛra cogo min bɛɛ ɲɛ b'a la bi donc an bɛ foli di Rose ni Aïda yɛrɛ fana ma u farala ɲɔgɔn kan cogo min an ka jɛ ka na baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne tɔgɔ Madame Rose Bouzaïd, ne de ye IJA denmisɛnnin 440 Baye. Donc a ka di n ye n ka denmisɛnninw ka cours ka saniya comme ne denw tɛ yeli kɛ donc tuma bɛɛ ne bɛ to ka assainissement lancer ne bɛ dɛmɛbagaw ɲini ka fara n kan parce que moyen ba t'an anw bolo k'a fɔ k'an bɛ manœuvre ta tuma bɛɛ ou bien an bɛ agent de nettoyage ta k'u sara régulièrement donc ne bɛ volontaire ɲini u kana fara n kan an ka se ka yɔrɔ saniya pour que denmisɛnnin ninnu kana bila nɔgɔ kɔnɔ pour que denmisɛnnin ninnu u kana bana parce que n'u banana a bɛ kɛ problème ye ne yɛrɛ ma. A y'an ma gɛlɛya sɔrɔ an bɛ Ala fo ka barika da association Mali propre farala an kan association Olicos Mali farala an kan ka fara ne yɛrɛ ka association kan n'o ye association La Vie en Rose donc an fɛn fɛn bɛ a bɛɛ volontaire ye karatekɛla dɔw fana nana ka fara an kan olu bɛ entraînement kɛ cours kɔnɔ u ko k'olu yɛrɛ bɛ na u bɛ n'u bolo dɛmɛ anw fɛ. Ne bɛ assainissement in kɛ régulièrement ne b'a kɛ régulièrement tuma bɛɛ n bɛ volontaire ɲini nin y'a siɲɛ 3nan de an b'a kɛ donc 3e fois de mais an ni Mali propre ni Olicos siɲɛ fɔlɔ in sinon an ni association musulmane ni association de femmes ni association de jeunes y'a kɛ fo siɲɛ 2 donc nin y'an siɲɛ 3nan de an bɛ k'a kɛ an bɛna kɛ régulièrement n'i ko sigi il faut que saniya ka k'a kɔnɔ ni yɔrɔ ma saniya denmisɛnninw bɛ bana a bɛ kɛ problème ye don o don parce que écoledenw de don u bɛ taa classe kɔnɔ ni yɔrɔ nɔgɔyara la u bɛɛ bɛ bana u tɛna se ka taa kalan kɛ comme il faut u tɛna se ka épanouir comme il faut donc n bɛ priorité di propriété ma sinon baara wɛrɛw bɛ yen an bɛ ka yɔrɔw rénover dɔɔni dɔɔni an mago bɛ dɛmɛbagaw la ka na an ka yɔrɔ rénover par exemple an ka cantine bɛ yen cantine tiɲɛniba de don tiɲɛni kosɛbɛ yɛrɛ de ni Ala ka mɔgɔ sera k'an dɛmɛ pour que ka cantine rénover u bɛ diya n ye kosɛbɛ n bɛna welekan bila ka di bɛɛ ma ni bɛɛ sera ka na au moins une fois par mois ka na an dɛmɛ ka yɔrɔ nettoyer o la cours bɛ kɛ propre de façon régulière donc an mago bɛ bɛɛ la denmisɛnnin o mɔgɔkɔrɔba o muso o an mago bɛ bɛɛ la à chaque fois ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'an contacter ne ka numéro ye 79 03 31 78 u ka na u ka fara an kan walasa ne denw ka yɔrɔ ka jɛ.